Inch'Allah Ta'ala, bienvenue à Douma. Ni Ala sɔnna ma se an olu tɛmɛtɔ sera Douma ni Ala ka diɲɛ ye. Ala barika la an ɲuman sera Douma ni Ala sɔnna ma an bɛna foli kɛ ka tɛmɛ nin wagati in kɔnɔna na. Shehu Amadu Sidibe Banu Amadu Shugo kan ni manifiya dana mutugula fanada sawima. Ala ka diɲɛ ye Douma ka wara ka bisimila sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna an bɛ sira ta tuguni k'an ɲɛsin dugu tɔw ma ni Ala ka diɲɛ.